E m'a dɔn restaurant yi me buffet ye restaurant classique ye restaurant min ni a sanuyalen don wa a dumuniw kelen n'a bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen don ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen don ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yi me buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen don ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don gansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yi me buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yi me buffet o kɔnɔna la restaurant yi me buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la. Foli ni tɔnni amodi an filɛbagaw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔ ma kadɔ kulo ka ko bi araba ye avril kalo tile 5 san 2023 aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ o wagati sera aw bisimila kunnafoni bakuruba la Mali ye sɛbɛn wari miliyari 120 o juru ta minisiri min ka baara ɲɛsin don musaka ko ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o bɛna don yiriwa ko ale ko la kɛnyɛrɛ ye cakɛda tigilamɔgɔ olu bɛ ka u ɲɛsin énergie renouvelable ma an ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko donna natɔw la Mali ale kɔni mina kile o bayɛlɛma ka kɛ kuran ye walawalali bɛna di ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka fara kunnafoni wɛrɛ kan aw bisimila ko kura. kunnafoni daminɛ la Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen sɔrɔ ko ale ni musaka ko ma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wari min tara UEMOA ale wagaden kɔnɔna k'a baaraw daminɛna kabini marisi kalo tile 15 tɛmɛnen na juru ye musaka bɛ taa jɔ sɛbɛn wari miliyari 120 bɔɲɔgɔnwa k'a sɔrɔla maa minnu bɛna u ka wari olu labaara Mali la ani an dafɛ jamana ninnu kɔnɔna olu ka dɛmɛ ka fara société de gestion intermédiaire ale ni global capital o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ka dɛmɛ minisiriso in ka fɔla ko wari in kasabi ale kɔni sera Mali trésor public ale kɔnɔna kunnafoni gafe in kɔnɔna sɔrɔ ko ale ni musaka ko minisiriso ale a perepere latigɛ k'a fɔ ko wari kasabi kɔni bɛna don baarakura olu fɛrɛ la min kɔni bɛ taa yiriwa ale nasiraw la. kunnafoni wɛrɛ nasira la minisiri min ka baara ɲɛsinnen kalanko ma ale y'a lase ko jamana sariya sun gafe ale kɔni min n'a cari kalansow kɔnɔna na gouvernement ale ka fɔ la ko a dabɔra min kama ko de denmisɛnninw n'olu ye kalandenw ye olu kɔni bɛ se ka lafaamuya cogo min na gafe in ale baaraw cogoya kan o de kama u ye a laɲini académie d'enseignement olu fɛ k'u ka fɛɛrɛw tigɛ a ko la nin baara in kɔni bɛna ɲɛsin lycée ale ni école professionnelle écoledenw ma a yirala k'a fɔ ko jamana sariya sunba kalan ale bɛna daminɛ écoledenw kunna avril kalo tile 15 fo ka taa se mai kalo tile 31 ma san 2023 ma dɔw ka fɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina kan ka fo kosɛbɛ ko sabula jamana sariya sunba ale kɔni kan ka fɔ lakɔlidenw ye yanni u ka se a labarali tuma o ma. Mali kɔni bɛna se sɔrɔ donna nataw la ka kile ale bayɛlɛma ka kɛ kuran ye nin fɔra lajɛ dɔ senfɛ min kɛra ka ɲɛsin énergie renouvelable ale ma a ko labɛnbaw ka fɔ la ko ni lajɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka kuma kuranko ale gɛlɛya ka wasa yiriwa ale bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na kɛnyɛrɛ ye cakɛda minnu bɛ baara kɛ énergie renouvelable bunako kan olu y'a yira k'a fɔ ko kuran ale kɔni nafa ka bon jamana la tile bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ Mali jamana an ma ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛ wɛrɛ kɔni bɛna boloda donna nataw la kuranko kan min bɛna kuran baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ko labɛnbaw olu ka fɔ la. Oni dunke alutin ale b'a yira k'a fɔ ko hadamadenya jɔsiraw labatoli olu kɔni kɛra jorona koba ye Mali la ka d'a kan maaw kɔni dɔw balilen no k'u hakilinaw fɔ i n'a fɔ kunnafonidilaw ale ni kulu wɛrɛw alutin ale ye gafe dɔ bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o min bɛ tali kɛ hadamadenya hakɛ tɔpɔtɔli ma Mali jamana kɔnɔna na o min kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko sigidamaw olu minnu bɔnɛna o ni na o hakɛ kɔni bɔra maa 500 ale ni 80 san 2021 kɔnɔna na ka se maa 277 san
samba fila ani mugani fila wagati ma nka o bena ta Mohamed Kasonge n'ale ministre min ka baara ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw jɔsira o tɔbɔtɔli ma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ma sɔn gafe in kɔnɔ kuma ma sabula ko ɲɛta minnu kɛra k'olu kɔni ma ta Bala Alutin ale yɛrɛ fɛ. Kunnafoni kuncɛla hanga jamana kɔnɔ na mugujugu pɛrɛnta ale kɔni kɛra sababu ye ka civil maa caman olu bɔnɛ ani na ni naselen kɛra cakɛda fɛ minnu ka baara ɲɛsinnen don maramafɛn olu caleli kɛlɛli ma lahala in kɔni kɛra sababu ye ka dankari kɛ jamana ale baara cogoya dɔw la hakilina jiginna Mali a bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn caman na min bɛ mugujugu pɛrɛntaw o kɛlɛ o dɔ ye ka dansigi kɛ mugujugu pɛrɛntaw o kɛlɛli la fo ka taa se marifa dɔw olu ma. Mali kunnafoni direction commerciale ma bi awla dɔnniya ma mun bɛ n'aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira banba an ka écran sanfɛla la Mali kunnafoni jabala jibɔgɔ nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw kan mɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.